Rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. An bɛ da salam Jakite kunda sababu ye jɔn ye? Tarayi Jakite fo an bɛ ba Jakite k'a balima ɲuman, k'a sigi ɲuman. Kuyatɛmuso bɛ yen, ne kan ka voyager sisan sisan, mais ne ko tɛ se ka taa aéroport la fo ka na i sen jɔ so in kɔnɔ ka na bonya kɛ, ka bonyamasegin fɛnɛ kɛ. Ani ne denkɛ filanan de bɛ ɲɔgɔn kalama, n'o ye denw ye. Donc o denw ye finilasiriw bila ka na ko ka n'olu di. An yɛrɛ ye denmisɛnnin fini dɔw fara a kan ko ka na di yatimɛ den minnu bɛ taara bolo. Bɛɛ b'i yɛrɛ la, i ye fɛn fɛn kɛ, mɔgɔ ɲɛ t'i la, Ala ɲɛ b'i la. Karayini ka ɲi, Karayini ye silamɛ ye, ladiri don, a bɛ maloya ni silamɛ. Kuyatɛmuso bɛ yen, anw de ye kelen ye. Ne n'a badenmuso bɛ jɛra, n'o ye Sarata ye Konake. An ye Segu kɛ, an ye ne kan ka voyager sisan sisan, an ye Segu kɛ, an ye Bamakɔ kɛ, an ye Côte d'Ivoire kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ka ɲi, alhamdulilayi, a ma ɲi, a ka ɲi ten. Kana foli di aw ma ka da salam bɛɛ fo Sarayi tɔgɔ la. Kabi wula sera, aw sigilen bɛ ka ne sa ɲuman kɔnɔ, mais bɛɛ b'a dɔn Bamakɔ embouteillage wulada fɛ, a ma nɔgɔn dɛ, surtout ne bɔ ni yɔrɔ ye, u b'a a yɔrɔ tigɛ. Donc kana bɔ aw ye, kana dugawu ɲini aw fɛ, n fana bɛ dugawu k'aw ye. Dakurunya fila min bɛ n bolo, n b'o fɔ aw ye: an ka sabali, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka yafa ɲɔgɔn ma. An bɛ sunkaloman kɔnɔ de la. Kunu ni kunnasini bi, a bɛɛ ye donba de ye. Sunkalo bɛna jɔ bientôt. N'i y'i kolo Ala ye, k'i kolo sunkalo ye, a bɛ nɛɛma d'i ma. Ne ka limaniya, n y'a sɔrɔ sunkalo 2020. Dɔrɔmɛ tɛ n bolo, mais bilahi, n bɛ n diya ka tɛmɛ bɛɛ kan, parce que mun na? Ni Ala ye limaniya d'i ma, i ni ɲɔgɔnnaw fo n'aw y'a partager. A y'aw ka limaniyaw minɛ dɛ. Wari ti fosi ye, sanu ti fosi ye. N'o ye fɛn ye, n'o kun mɔgɔ bari ka tubi, ne tun tɛ segin Ala ma. N b'a sɔrɔ cogo bɛɛ la. N bɛ taa dugu minnu na, hali jelimuso bɛɛ tɛ se ka min kabi wula sera, aw sigilen bɛ ne sa ɲuman. Fanga i t'a faga, a t'a déclencher. O la kana aw fo komi temps caman ti n yɛrɛ bolo sanfɛ. Fo n ka daminɛ kelen fɔ aw ye. Ni min gɛlɛya ma, a y'a ka bato minɛ. Diɲɛ banna dɛ, foyi tɛ yen bilen. I bɛ fa kelen ba kelen de, u bɛ ka ɲɔgɔn wele polisi la. I b'a ye de, i furuɲɔgɔnmaw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye fanga la. I bɛ ɲɛ dɔ ma, a bɛ tiɲɛ i ma. A ka di tɔɔrɔ, n balimamuso, a ka di tɔɔrɔ dɛ. Ala ɲɛ b'i la, maa si ɲɛ t'a la dɛ, Ala ɲɛ b'a la. I bɛ baara fɛn fɛn k'a fɔ ko Ala ɲɛ bɛ ne na. Ni i bɛ baara kɛ ko mɔgɔw k'a dɔn, k'a dɔn ye dɛ, wa i tɛna sara fana sɔrɔ a la Ala bolo, parce que Ala ko ni fɛn fɛn kɛ, n'i y'a kɛ diɲɛ kosɔn, ale bi a nafa d'i ma diɲɛ na, mais alikiyama foyi tɛ yen. Ala kana an bololankolon bɔ, Ala kana an bololankolon bɔ. O de ye bololankolon bɔ ye. A ye niw bana ɲɔgɔn na, nka an ka sɔn ɲɔgɔn na. Ko Mali, Mali problème bɛ, problème bɛ, problème yɛrɛ t'an yɛrɛ de don. Ni niw bana ɲɔgɔn na dɔrɔn, kɔlɔlɔ bɛ caya. N bɛ min kɔni gɛlɛya aw ma, aw bɛ sigi fɛ fila, a y'a di Ala ma, a k'a jira Ala la, a ka limaniya ɲini seli kɔnɔ Ala fɛ. N'i ye limaniya sɔrɔ, hali ni wari t'i bolo, i dusukun bɛ lafiya. Moi, j'ai eu la paix du cœur, ne lafiyara. N da tɛ kuma foyi ye fo ni yɛrɛ ye min ɲini dɛ. N bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ne nana ka na dugawu ɲini aw fɛ, aw bɛɛ ka yafa n ma, ka dugawu kɛ, aw bɛɛ ka dugawu kɛ. N y'a ɲini aw fɛ. Ala tɛ ka nin kɛ bɛɛ. An ka limaniya ɲini, an ka segin Ala ma. Foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni. Makata taara sisan sisan, tɔgɔ ni turu la, dɔ sera k'u bɔ saya bolo. Ɔ, an b'olu de dɛmɛ, o n'a ɲɔgɔn caman bɛ dugu kɔnɔ. Denmisɛnninw bɛ ka sa k'u denw sigilen to, musow bɛ ka sa k'u cɛw to, cɛw bɛ ka sa k'u musow to. N'i ye fura fɛn fɛn ye diɲɛ kɔnɔ, sabali don ani silamɛya. Ni sabalila ka silamɛya, a bɛɛ bɛ bɛn i ma. A y'a ka seli minɛ, a y'a mɛn. Aw mana pressé cogo cogo, seli kuma mana sa, a kan'o bila ka to ka seli yɛlɛmɛ k'a kɛ en gros ye, a ma ɲi. I bɛ fɛn fɛn la, Ala ko bila sanfɛ. A y'a sinamuso cɛ, a kana kɛlɛ kɛ. Mɔgɔ sinamuso y'i balima de ye. Hali ni ko kɛra so kɔnɔ, i sinamuso fɔlɔ de b'a dɔn. Ni ko y'i sɔrɔ sa, jɔn fɔlɔ b'a dɔn? Tu es obligé k'i sinamuso wele. Cɛ mana sa, sangaw bɛɛ de ta dɔn. Ala k'a kuma jama na. N bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn, a ye bɛn. N tɛ diɲɛ banna, foyi tɛ bilen. Saya jugu, furusa jugu, balima fara, foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni. Nka n'i ye mɔgɔw bonya ka i ka ala ko kɛ, Ala bɛ k'i bonya. Kana kana foli d'aw ma, ka dugawu k'aw ye, ka dugawu k'aw fɛ, ka taara ka foli fana k'aw ye. Taara in na, badenw minnu bɛ Ameriki, u ka ɲi dɛ. Ne faman'u ma, mais u ni ne denw bɛ ɲɔgɔn kalama. U bɛ yen nɔ, an bɛɛ ye famille kelen ye. Balimaya b'anw ni tantie Taga ni Kuyate cɛ. A y'a faamu, Sata filɛ, n'a ye fɛn fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulilayi. Fati a sanga ye mɔgɔ bila ka na ko ka n'a dege safunɛ dilan na. A y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka na, ko mɔgɔ kelen ka dɔn tɛ dɔ ye. A ye n'aw ka fara kan, aw fana ka dɔ dɔn. Ni ne dɛsɛra k'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ min bɛ yen kɔfɛla ta, aw minnu bɛ yen nɔ, a y'aw jija aw ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn. Alhamdulilayi. A tɛ to bɛ kuma kɔnɔ. Kuma ɲɛna. Waleɲumandɔn tɛ wa? An bɛɛ bɛ waleɲumandɔn de la. Donc a ye dugawu kɛ ni. Ni sira ɲuman fɛ k'an ka taa aéroport la, mɔbili bɛ bolo. Bɛna joona, an bɛna baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. A y'a ka jɛ ka fatiya fɔ, fatiya ka ɲi. Ala k'o nɔrɔ yira an fɛ. Bisimilahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إن الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala k'an denw sabati, Ala k'an laban ɲɛ, Ala k'an kundiya, Ala k'an laban silamɛya la, k'an fatu limaniya kan. Alhamdulilah. Ayiwa, n bɛ sira ɲini. Awɔ, ne de ye présidente. Awɔ, ne de ye présidente ye. Enchanté. I tɔgɔ? Sadio. Masha Allah. Sadio Diaby. Ni maa fila diya dɔw ka cɛko la. N b'a kɛ. A ka cɛ d'aw ma. Ka cɛ d'aw ma.